DMS TV jabarani filabagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na an minnu sigilen bɛ ka lajɛ an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye m'a fɔ an ɲɛna bi an sɔgɔlen bɛ a ka émission min na ale tɔgɔ ye ko DMS TV School n'o ye DMS TV ka walanbolo ye n y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na dɔgɔkun an bɛ Azizi wele ka na an bɛ kuma pour que faamuyali bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na n'i y'a jateminɛ an ka kan n'o ye bamanankan ye hali ni kan caman b'an fɛ yan mais an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ la cogoya min na an bɛ k'o de kɛ ka o jamukan de da aw ma pour que an ka kalan fana bɛ se ka k'a la cogoya min na o hukumu kɔnɔna Azizi bɛ se ka semaine n'o dɔgɔkun ye an bɛ bakuruba dɔ ta an bɛ kuma ka walawalali kɛ ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan pour que aw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la ka ɲin'a fɛ fana k'a fɔ ko an bɛ sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ i n'a fɔ Facebook YouTube DMS TV n'i y'o taper dɔrɔn i mago bɛ fɛn o fɛn na i b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o sanfɛ m'a fɔ alhamdulilayi Azizi ɲuman sera plateau sanfɛ tuguni an bɛ tɛmɛ ni an ka ko ye Azizi Nula baasi tɛ yen kɔni baasi tɛ yan mɛ an ɲɔgɔn sɔrɔ bi tuguni pour que an bɛ kuma bakuruba dɔ kan dɔ bi n y'a fɔ n k'an bɛna kuma géographie de kan voilà n'a y'a sɔrɔ ni dɔ b'i yɛrɛ bolo ka sɔnni an ka don ko kɔnɔna voilà n tun y'a fɔ n ko an bɛ misali ta diɲɛ jamana fɛn fɛn kan u bɛ baara bɛɛ k'u ka kan hali kalan bon hali kalan kɔnɔna na u tɛ fɛn dɔw u t'olu bɛɛ falen an y'o fɔ donc géographie ninnu titiri u bɛ se k'olu titiri to yen fɔlɔ mɛtiriw bɛɛ b'o dɔn o tɛ voilà bon hali n'an bɛna don géographie kɔnɔ i n'a fɔ an ye histoire an ye ɲɛfɔliw kɛ donc n'an bɛna don géographie kɔnɔ an bɛ leçon ɲɛfɔ a la an b'a daminɛ duguma kalanso ta dɔw la ka yɛlɛ ka na sanfɛ kalanso dɔw la o tɛ voilà donc mɔgɔw k'a dɔn ko an tɛna a bɛɛ bayɛlɛma siɲɛ kelen o tɛ voilà donc géographie yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye géo o bɛ dugukolo de kofɔ graphie o bɛ ɲɛgɛn kofɔ donc géographie bɛ i n'a fɔ dugukolo ɲɛgɛn voilà u ka sɛbɛn dɔrɔn géographie dugukolo ɲɛgɛn donc u bɛ dugukolo ɲɛgɛnw d'aw ma aw k'a dɔn ni ji de bɛ yan binkɛnɛ sɔrɔ ka di yan yan ye cɛncɛn kan n'a ye kulu de bɛ yan nɔ kulu minnu bɛ yan nɔ tasuma bɛ b'o la walima tasuma tɛ b'o la roche volcanique wala k'olu yira aw la o de ye géographie kalan ye ani nin yɔrɔ in funteni hakɛya bɛ tan a jiko hakɛya bɛ tan olu bɛ kalan géographie la mais dugukolo histoire tɛ kalan la dɛ dugukolo dɔ fɔ o tɛ kalan la dɛ i n'a fɔ aw ka dugukolo sigibaga aw ka dugu tutigɛbaga tun ye nin ye o tɛ géographie la aw ka dugu la samiya bɛ na nin cogoya de la nɛnɛ bɛ bɔ nin cogo de la funteni bɛ nin cogo de la kulu bɛ nin cogo de la jiw bɛ woyo nin cogo de la géographie bɛ kuma o dɔrɔn de kan donc bi san naaninan na n'o ye 4e année ye classe naaninan u bɛ leçon dɔ kɛ denmisɛnninw kun ko les 4 points cardinaux donc o bɛ na i n'a fɔ diɲɛ seleke naani i y'a ye diɲɛ seleke naani ɲɛ b'a la leçon bɛ an ka kan na donc n'i y'anw ka seleke naani jate ta k'a lajɛ yecogo fila b'a la n'i bɛ Mali kɔnɔ kɔrɔnfɛla bɛ yen o ye tile bɛ wuli yɔrɔ min fɛ n'o ye tile wuli yɔrɔ ye tile bin bɛ yen tile bɛ bin yɔrɔ min na o tɛ maintenant Mali la ni jate minɛna k'a ye woro bɛ bɔ dugu min na ka don Mali kɔnɔ o bɛ sud yan fan fɛ n'o ye Côte d'Ivoire ye o de la o tun bɛ yen wele ko worodugu donc kɔgɔ bɛ bɔ sanfɛ ka jigin ka na Mali kɔnɔ donc u ye sanfɛlafan in kɛ kɔgɔdugu ye donc n'i bɛ kuma seleke naani kan Mali kɔnɔ diɲɛ seleke naani Mali kɔnɔ fɔcogo nɔgɔman ye kɔrɔn tilebin worodugu ani kɔgɔdugu l'est l'ouest sud et le nord east west south and north ala anglo ta o ye falenni dɔ a la dɔɔni mais o ye olu ni européens ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ chinois ni russe ninnu fɔcogo wɛrɛw yɛrɛ b'olu ta la min ni cita tɛ kelen bon n'a a bonyana sa i n'a fɔ n'i bɔra Mali kɔnɔ parce que n'i bɛ Mali kɔnɔ Côte d'Ivoire bɛ sud fɛ i y'a ye o ye worodugu ye mais ni mɔgɔ min bɛ Nigéria Côte d'Ivoire bɛ o jamana fana tilebi yan fan fɛ dɔ bɛ changer o yɔrɔ la i y'a ye e tɛ esi bɛ se k'a fɔ ma ko worodugu a n'o tɛ se k'o fɔ voilà donc o bɛ na kɔrɔn tilebin barafa ani kaɲaka dɔw b'a wele ten kɔrɔn tilebin barafa ani kaɲaka donc an ka kuma dɔnnaw yɛrɛ bɛ o kɔrɔ dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ kan mais an fana y'a mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw de da ko a wele cogo de tun ye nin ye an taw fɛ kɔrɔn tilebin barafa ani kaɲaka mais ni Mali yɛrɛ kɔnɔna don walasa ka jateminɛ kɛ k'a ɲɛ kɔrɔn tilebin worodugu ani kɔgɔdugu dɔw b'a wele ten o tɛ o ye 4 points cardinaux bannen n'an sera 6e na u bɛ leçon dɔ k'an kun ko le Mali et les pays limitrophes le Mali pays limitrophes o kɔrɔ ye anglais la u b'a fɔ ko neighboring countries donc i dafɛ jamanaw donc Mali n'a dafɛ jamanaw ne bɛ leçon titre la Mali n'a dafɛ jamanaw k'a jateminɛna k'a ye
farafina kilebin bolo fɛ Mali bɛ cɛmancɛ la wa a bɛ dancɛ bɔ ni jamana 7 de ye o tɛ an ka cɛmancɛ fanga ministre nɔnabila in o yɛrɛ tun y'a kuma fɔ siɲɛ dɔ la o b'a yira jamana in u bɛna fɛn dɔn kosɛbɛ donc i b'a dɔn diɲɛ bɛ yɔrɔ min na i ko sisan n'i bɛ fɛ ka kalan kɛ mɔgɔw kun a k'a faamu kosɛbɛ fɔlɔ la farafinw ka mɔgɔ kalan cogo ni tubabuw ka mɔgɔ kalan cogo a bɛɛ tun ye kelen ye mais tubabuw taara ka farafinw to parce que tubabuw sera k'u ta labɛn ka ɲɛ cogo di ni mɔgɔ bɛ kalan misali la barama bɔ la i b'a jateminɛ fɔlɔ la a kun tɛ taa barama bɔli kalan fɔlɔ école la ka sɔrɔ ka taa barama bɔli dege a fa nɔfɛ la i b'a ye n'a tun taara a fa nɔfɛ fa b'a fɔ n'i ye nɛgɛ yɛlɛ nin cogo la ou bien n'i ye fugan yɛlɛ nin cogo la fa bɛ k'o fɔ waati min na a bɛ kɛ den degiya kɛcogo la o waati kelen donc ɲɛ b'a la fɔ a bɛ ka dege théorie ni pratique bɛɛ bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ donc o faamuyali ye siɲɛ kelen mais an ta u y'a tilan théorie ani pratique donc théorie tubabuw y'a lajɛ n'i ye théorie kɛ dɔrɔn u bɛna pratique kɛ n'i ye théorie kɛ yan'u k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen u y'a kɛ n'i ye dɔɔni kɛ théorie la i bɛna pratique kɛ walasa tiɲɛni dɔ ka bɔ tiɲɛni na o tɛ donc ka n'o fila bɛɛ développer théorie ni pratique mais anw ta an y'an sen da pratique kan k'a kɛ théorie kalan in ka taa ka ɲinɛ pratique kɔ o de la i b'a ye an bɛ fɛn caman kalan tubabukan na an t'a kɔrɔ dɔn n'a dan bɔra bon fɔlɔ filanan sabanan fɛnw na n'an bɛ ka don 7e na ka taa dɔrɔn i b'a ye fɛn dɔ bɛ an t'olu kɔrɔ dɔn bilen o bɛ kɛ fili juguba ye fo bɛ kɛ mɔgɔw lasiran sababu ye k'an ka kanw ta mais n'a sɔrɔ an tun bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa donc an hakili tun bɛ k'an yɛrɛ la an hakili bɛ k'an ka fɔtaw la donc an tun bɛ taa et puis i b'a ye i bɛ min kalan i b'a kɔrɔ dɔn kalan tun bɛ nɔgɔya donc Mali n'a dafɛ jamanaw marata i man ka ɲinɛ min kɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana ye a bɛ farafina kilebin bolo cɛ ma o tɛ wa a lamininen don ni jamana 7 ye donc ni ja in na an b'o de yira bon diɲɛ kalanw bɛ kɛ tan de i y'a ye yanni an ka n'a kɛ papier ni jɛ ye k'a durusi an k'a yira mɔgɔw la n'i y'a lajɛ sisan nin ye Mali yɛrɛ ye min filɛ nɛrɛmuguma la nin ye Mali ye o tɛ an ko k'a dancɛ bɔlen don ni jamana 7 de kɔrɔn kilebin worodugu i m'a ye Côte d'Ivoire bɛ yen worodugu kɔgɔdugu maintenant a bonyana k'an bɔra Mali kɔnɔ a bɛ kɛ kɔrɔn kilebin barafa ani kaɲaka maintenant an ka na ni worodugu ni kɔgɔdugu wele cogo ye ko Mali a dancɛ bɔlen don kɔrɔn fan fɛ ni Niger jamana ye i m'a ye Niger bɛ Mali kɔrɔn fan de fɛ o tɛ kilebin fɛ a dancɛ bɔlen don ni Sénégal i m'a ye Sénégal bɛ Mali kilebin fɛ Mali jamana kɔnɔ Kayi bɛ kilebin fan fɛ Kayi ni Sénégal ka surun kosɛbɛ Gao ale bɛ kɔrɔn fan fɛ Gao ni Niger ka surun i y'a ye maintenant worodugu o yɛrɛ jamana tɔgɔ y'a yɛrɛ fɔ n'o ye Côte d'Ivoire jamana i m'a ye o de bɛ duguma o ka surun Sikaso de la kɔgɔdugu o bɛ Algérie fan fɛ o de la Mali ni Algérie u ka surun kosɛbɛ hali i m'a ye Mali ni Algérie maliyɛn minnu bɛ yen u ka tabiyaw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na dɔɔni i y'a ye voilà donc n'i y'a ta k'a lajɛ o tɛ jamana 4 ye 1 2 3 4 an ko 7 a tɔ 3 bɛ sɔrɔ cogo di kɔrɔn ka gɛrɛ worodugu la kɔrɔn ka gɛrɛ worodugu la o ye yan fan ye Mali dancɛ bɔlen don ni jamana min ye yen o ye Burkina Faso ye n'a bɛ f'o ma ko est sud est ani sud i m'a ye yan ani yan nin yɔrɔ in nin yɔrɔ min filɛ nin ye Mali dancɛ bɔlen don ni jamana min ye yen o ye Burkina Faso ye maintenant an bɛ na worodugu ani kilebin o ye nin yɔrɔ in ye Mali dancɛ bɔlen don ni jamana min ye yen o ye La Guinée Guinée Conakry Dumuyakɛ ye min ninnu ka jamana ɲɛmɔgɔ ye o tɛ bon n'i yɛrɛ to ka di denmisɛnnin kun na worodugu Côte d'Ivoire bɛ yen de Alassane Dramane Ouattara de y'olu ka jamana ɲɛmɔgɔ ye Damiba ale bɛ yan Bazoum ale bɛ yan nɔ o tɛ ne tɔgɔma yɛrɛ tun bɛ yan nɔ Aziz Bouteflika ale tɛ yen sisan maintenant sisan kɔrɔn ani worodugu cɛ awɔ donc worodugu ani kilebin ma ye worodugu kɔgɔdugu ka na kilebin na Mauritanie jamana bɛ yen ma ye o ye Mauritanie voilà narakaw ni ɲorokaw b'a dɔn an kan bɛ min ma voilà donc an bɛ segin a kan Mali n'a dafɛ jamana o ma ye ko Mali ye jamana ye a bɛ farafina kilebin bolo cɛ ma i m'a ye a lamininen don ni jamana ye de donc a bɛ farafina kilebin bolo
cɛma donc situé au centre de l'Afrique de l'Ouest o tɛ a dancɛ bolo ninnu ni jamana 7 ye kɔrɔn yan fan fɛ Niger bɛ yen tilebin fɛ Sénégal bɛ yen worodugu yan fan fɛ Côte d'Ivoire jamana bɛ yen kɔgɔdugu yan fan fɛ Algérie bɛ yen an y'a ye k'a fɔ kɔrɔn ni worodugu cɛ Burkina Faso bɛ yen worodugu ni tilebin cɛ La Guinée bɛ yen kɔgɔdugu ni tilebin cɛ Mauritanie bɛ yen donc nin ye Mali ni a dafɛ jamanaw kalannen k'o fɔ aw ye donc o kɔrɔ i k'a dɔn Mali yɛrɛ lamininen don ni jamana min ni min ye o bɛ dɔn tan de. mais monsieur dɔ b'a fɔ ko les 8 pays limitrophes du Mali donc 8 tɛ yan. ayi 8 tɛ 7 de don. Mali ni Ghana tɛ. non frontière tɛ. fɛnkɛ o tɛ dancɛ bɔ ani Togo tɛ dancɛ bɔ. ani Benin tɛ dancɛ bɔ ani Niger tɛ dancɛ bɔ ani Nigeria tɛ dancɛ bɔ jama ka hakɛ to nka Mali ni Algérie bɛ dancɛ bɔ 1 ani Niger bɛ dancɛ bɔ 2 ani Burkina bɛ dancɛ bɔ 3 ani Côte d'Ivoire b'a bɔ 4 La Guinée 5 Sénégal 6 Mauritanie 7 a 7 Bissau t'a la quoi n'i y'a carte lajɛ ale t'a la quoi. ayi Mali ni La Guinée ti dancɛ bɔ ni Guinée Bissau i m'a ye ni yɔrɔnin o yɔrɔ de ye Guinée Bissau ye i m'a ye f'i ka bɔ Guinée Bissau ka na Sénégal ka sɔrɔ ka don Mali kɔnɔ bon ni jamana sugu a ka dɔgɔ kosɛbɛ farafinna jamana min bɛ yen ko a lamininen don ni jamana 7 ɲɔgɔnna ye a ka dɔgɔ farafinna a jamana ka dɔgɔ kosɛbɛ ni Congo yan fan ninnu tɛ a jamana ka dɔgɔ farafinna kosɛbɛ ko min bɛ yen ko jamana 7 kɛlen don k'a datugu o de la i b'a ye ni yɛlɛma fɛn fɛn yera Mali kɔnɔ o yɛlɛma bɛ se ka woyo ka don a dafɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali sigicogo ka ɲi kosɛbɛ voilà donc o tun ye Mali ni a dafɛ jamanaw ye ko o yira aw la 1 2 3 4 5 6 7 8 a 7 dafalen filɛ donc leçon min bɛ da nin kan o ye Mali dugukolo ni a jiw n'o ye le Mali hydrographie hydro o bɛ ji ko fɔ graphie bɛ ɲɛgɛn ko fɔ m'a fɔ n ko ɲɛgɛn yan nin tɛ an ka écran y'an bolo yan i yɛrɛ ɲɛ b'a la ji yɛrɛ kɔni t'a kan nka ji ɲɛgɛnw de yiralen don a la bulalama ninnu de bɛ ji ɲɛgɛn yira i y'a ye donc u y'a yira k'a fɔ ko ji ba 2 minnu bɛ Mali jiko mako ɲɛ olu 2 filɛ nin ye Sénégal ba e ma ye Sénégal jamana tɔgɔ sɛbɛnlen don yan nka Sénégal jamana tɔgɔ fana sɛbɛnlen filɛ yan nɔ bulalama na nin o b'a yira ko Sénégal ba min bɛ Kayi yan fan fɛ o y'o ye o mana bɔ yen Niger jamana filɛ nin ye nka Niger jamana kelen in tɔgɔ sɛbɛnlen filɛ nin ye bulalama na yan nɔ o b'a yira ko joliba min b'an bolo n'a bɛ fɔ ko fleuve Niger min bɛ tɛmɛ ka taa yan fɛ mɔgɔw k'a dɔn a bɛ ɲɛsin yɔrɔ min ma ji bɛ woyo ka taa yɔrɔ min fɛ n'i y'i jɔ k'i ɲɛsin yen ma i kini bolo a bɛ fɔ de ma ko rive droite i numan bolo a bɛ fɔ de ma ko rive gauche voilà o de la a bɛ fɔ yan ma ko rive droite parce que ba bɛ woyo ka taa ten donc an m'an ɲɛsin yen de ma voilà donc a bɛ tan de o tɛ voilà donc ni tun i n'a fɔ Mali n'a dafɛ jamanaw a n'a jiw mais ji ninnu fana na bolofaraw b'o la n'a bɛ fɔ olu ma ko influents donc an tɛna don olu kɔnɔ kosɛbɛ o bɛ siɲɛ wɛrɛ walanda yira donc ni tun ye dɔrɔn ka Mali a n'a dafɛ jamana 7 k'olu yira aw la voilà ok o faamuyana voilà donc n'an taara san 9 na sisan olu ka géographie o leçon dɔ bɛ yen ko le continent africain o ye farafina o bɛ farafina gun yɛrɛ de kofɔ o y'a dɔn Mali la Mali ta la an ye kɔrɔn ni tilebin ni worodugu ni kɔgɔdugu la i n'a fɔ n ti Mali ye a kɔrɔnfɛ jamana o ye a dancɛ bɔlen don ni kɔrɔn fɛ ni Niger tilebin fɛ ni Sénégal worodugu yan fan fɛ Côte d'Ivoire kɔgɔdugu yan fan fɛ Algérie maintenant kɔgɔdugu ni tilebin cɛ Mauritanie bɛ yen kɔrɔn ni worodugu cɛ Burkina bɛ yen worodugu ni tilebin cɛ Guinée bɛ yen o tɛ i m'a ye Sierra Leone ninnu ni Libéria ninnu bɛ an n'olu ti dancɛ bɔ o tɛ voilà donc bon Mali fana bɛ jɛkulu min na fɔ o ma ko farafinna tilebin bolo yan de ye farafinna tilebin bolo ye Mauritanie t'a la ni voilà yɔrɔ ninnu de ye farafinna tilebin bolo ye ni kana fɔ Niger ninnu voilà olu bɛɛ b'a la ani fɛnkɛ ninnu Nigeria olu bɛɛ b'a la o de ye tilebin bolo ye Mauritanie t'a la Algérie t'a la Maroc t'a la Sahara occidental t'a la donc an bɛna Sénégal Mali
an bɛ taa Niger, Tchad t'a la, Nigeria, voilà, y'a ye, Afrique de l'Ouest y'olu ye, o tɛ, voilà, donc o fana bɛ gun min sanfɛ n'a fɔ ma ko continent, an ka gun quoi, yanni an ka gun ye ni n'an ka continent ye, nansarala gun bɛ yen n'a fɔ ma ko continent européen, farafinna gun de fana ye nin ye. Mais an tɛ bali k'o traduit an b'a to farafinna continent la n'o ye continent africain ye. Or an ye Mali dancɛ bɔ an ka dɔn k'a fɔ k'an ka continent fana farafinna gun fana a dancɛ bɔlen don nka n'i y'a ta k'a lajɛ anw ta dancɛ bɔlen don ni ji kɛnɛw de ye i y'a ye a dancɛ bɔlen don ni ji kɛnɛw de ye voilà maintenant sisan an bɛ leçon yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamuya donc Afrique représentation est comme Maïra donc ni farafina yɛrɛ de maa yiralen ye sisan a bɛ n'a fɔ an bɛ farafina min kɔnɔ ni y'o yɛrɛ de yiralen tan jama la jama k'a faamuya o tɛ ko farafina ye gun ye diɲɛ gun 5 minnu bɛ yen continent 5 minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ farafina bɛ olu continent olu cɛla parce que diɲɛ kɔnɔ o y'a yira ko continent belebeleba 5 bɛ yen farafina b'olu cɛla o tɛ diɲɛ continent 5 ko farafina bɛ olu la. A ɲɛfiyɛ farafina ɲɛfiyɛ ko bɛ taa fo miliyɔn 30 la ɲɛfiyɛ jate la n'o ye kilomètre siɲɛ 2 ye n'o bɛ kilomètre carré ko fɔ donc 30 millions de kilomètres carrés o b'a yira farafina bɛɛ a bonya bɛɛ aw ɲɛ bɛ yɔrɔ min na nin yɔrɔ min bugurijalaman don nin bɛɛ hali ka nin fitinin fara kan ka nin bɛɛ fara ka na fɔ Botswana ni Lesotho ninnu na nin bɛɛ donc ko nin dugukolo in bonya a dugukolo bonya a bɛ n'a fɔ an ka sɛnɛkɛ forow bɛ cogo min na o tɛ ni hectare hakɛya bɛ n bolo o tɛ yan donc hectares ye ɲɛfiyɛ bonya de ye misala sisan n'i bɛ fɛ ka aw ka nin écran in ɲɛfiyɛ dɔn i bɛ nin yɔrɔ in ta k'o sigiyɔrɔma nin na yarɔ an ye sigiyɔrɔmali kɛ o de bɛ bɛn e ka nin écran in bonya ma maintenant farafina fana ta o bonya o de bɛ bɛn mètre carré et kilomètre carré miliyɔn 30 ma. O tɛ a ka bon a yirala k'a fɔ farafinna dancɛ bɔlen don ni kɔrɔnyan fan fɛ ni indiyɛnw ka kɔgɔji ye i m'a ye océan indien Indu ka kɔgɔjiba min bɛ yen donc farafinna dancɛ bɔlen don n'o ye parce que Inde bɛ yan fan de fɛ donc océan indien mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ b'a la filɛ donc kɔrɔnyan fan fɛ k'a dancɛ bɔlen don ni Inde kɔgɔji ye o tɛ a kaɲakaɲa fan fɛ Mali kɔnɔ an b'a fɔ ko Kɔgɔdugu mais n'i bɔra Mali kɔnɔ est-ce que yan bɛɛ ye Kɔgɔdugu ya donc an bɛ yen kɛ kaɲakan ye kaɲa kɛ barafan ye donc Kɔgɔdugu yan fan fɛ a dancɛ bɔlen don ni Méditerranée kɔgɔji ye donc kɔrɔnyan fan fɛ Indu ka kɔgɔji bɛ yen kaɲaka fɛ Méditerranée kɔgɔji bɛ yen tunkarankew bɛ min tigɛ ka sɔrɔ ka don Europe o tɛ jama ka hakɛto dɔɔni dɛ parce que f'a ka ɲɛfɔ tantôt a ka faamuya au sud voilà duguma yan fan fɛ ɲɛ tɛ nin gun min na voilà donc nin ye a nugu yɛrɛ ko farafinna dancɛ bɔlen don barafan yan fan fɛ n'a nugu ye nugu min bɛ a coro nin ji ninnu na o bɛ fɔ olu ma ko Cap de Bonne Espérance o ye nin nugu ninnu de ye i y'a ye maintenant tilebiyan fan fɛ a dancɛ bɔlen don ni océan Atlantique ye ko Atlantique kɔgɔji bɛ ɲɛ t'a la océan Atlantique o bɛ yan fan de fɛ i m'a ye voilà océan Atlantique yan fan tilebiyan fan fɛ Atlantique kɔgɔji bɛ yen donc an bɛ segin a kan ko farafinna ma yirali n'o ye représentation ye bon mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛfɔcogo bɛ sɔrɔ la kosɛbɛ min ka ɲi n'anw ta ye o tɛ ko farafinna dancɛ bɔlen don kɔrɔnyan fan fɛ ni Indu ka kɔgɔji ye kaɲaka fɛ ni Méditerranée kɔgɔji ye barafan fɛ ni a yɛrɛ nunguni ye o tɛ tilebiyan fan fɛ Atlantique kɔgɔji bɛ yen nɔ voilà o tun ye ka farafinna maa yira bon mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya jamana minnu filɛ nin y'a kɔnɔ e m'a ye ni jamana fitinin de ye Rwanda ye nin yɔrɔnin fitinin de ye Rwanda ye i m'a ye kɔgɔji tɛ yen kɔgɔji tɛ Rwanda kɔgɔji tɛ Uganda kɔgɔji tɛ Soudan kɔgɔji tɛ Centrafrique kɔgɔji tɛ Tchad kɔgɔji tɛ Niger kɔgɔji tɛ Mali la kɔgɔji tɛ Burkina ɲɛ b'a la voilà bon n'i ye Botswana fana ta k'a lajɛ Botswana filɛ duguma yan nɔ kɔgɔji tɛ Botswana fana i y'a ye mais Botswana labɛnnen don sisan dɛ
a cɛ ka ɲi kosɛbɛ donc ni tun ye ka farafina ma yira k'a dancɛ bɔlen don ni ji minnu ye ni tun ye k'olu yira o kɔfɛ a dugukolo yɛrɛ kɛcogo a bɛ kuma o kan donc a leçon fɔlɔ bɛ tali kɛ farafina yɛrɛ gun kan farafina gun bɛ cogo di n'o bɔra yen farafina jamakulu n'o ye Afrique population ye o mana bɔ yen nɔ farafina yɛrɛ fɛngɛko bɛ cogo di a kungoko bɛ cogo di a dugukolo kungo bɛ cogo di san nata ka ca yɔrɔ jumɛn na a tilan don cogo di yɔrɔ jumɛn de bɛ yen ni tile bɛ yen kosɛbɛ i m'a ye voilà maintenant a dugukolo kɛcogo la n'o ye les grands traits donc o ye a taamasiyɛnbaw o y'a yira k'a fɔ ko an y'a fɔ k'an tɛna bɛɛ falen donc n ma yirali kɔfɛ an bɛna an da don farafina taamasiyɛnbaw la a taamasiyɛnbaw tɛ dɔwɛrɛ ye a kulu bɛ cogo min na a dugukolo kulu bɛ cogoya min na donc a yirala k'a fɔ ko farafina ko ka taa tilebiyan fan fɛ ani cɛmancɛ ko dingɛ fɛrɛlenw bɛ yen quoi yɔrɔ dɔw bɛ olu jigilen don dugu ma o bɛ yɔrɔ bɛɛ la misala ni mɔgɔ min bɛ Banagabugu kɔtini kan i b'a yɔrɔ tɔ jigilen ka taa donc olu ɲɔgɔnnaw bɛ farafina o y'o yira ko bɛ yen nɔ o mana bɔ yen kulu dala kɛɲɛlenninw bɛ yen i n'a fɔ an ka kuluba bɛ cogo min na i bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ mais dugu bɛ yen donc olu plateau sugu ninnu olu bɛ yen nɔ o mana bɔ yen kulu lafalenw yɛrɛ fana bɛ yen n'o ye masifu ye o ye kulu belebelebaw ye o mana bɔ yen nɔ voilà bon o kulu ninnu na u ye olu dɔw tɔgɔ fɔ i n'a fɔ a dɔ bɛ sɔrɔ Éthiopie yan fan fɛ Éthiopie filɛ nin ye nin yɔrɔnin na ale ni Somali bɛ dancɛ la ale ni Somali bɛ dancɛ la i b'a ye nin na a ye ka di kosɛbɛ donc a min bɛ Éthiopie o janya bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo kilomètre 4 o bɛ i n'a fɔ mètre 400 o ye kilo 4 voilà donc mètre 400 ani mètre 190 ka yɛlɛ sanfɛ a janya o ye Éthiopienw ka kulu ye bon min ka jan ni kulu bɛɛ ye farafina u ko k'o tɔgɔ de ko Kilimanjaro o janya bɛ taa fo mètre 5000 963 mètre 5000 donc kilomètre 5 bɔ ɲɔgɔn ko kilomètre 5 ani mètre 963 a bɛ n'a fɔ i b'an ka 3e pont sigi ɲɔgɔn kan fo 5 o kundama donc Kilimanjaro ye o kundama de o ala leçon ninnu Jara a bɛ faamu a bɛ faamu voilà Keniyakaw fana fɛ yen Keniya bɛ fan jumɛn yɛrɛ tɛ Keniya ye Keniya voilà donc u y'a yira k'a fɔ ko kuluba dɔw fana bɛ yen nɔ o bɛ wele ko Keniya kulu donc Keniya olu ta janya bɛ taa fo mètre 5000 ani mètre 194 o janya donc o fana bɛ taa fo kilomètre 5 la o faamu o mana bɔ yen kulu minnu bɛ dugumayan fan fɛ farafina gun yɛrɛ bɛ yɔrɔ minnu na ka jigin u y'olu fana jamujan dɔw di i n'a fɔ karo olu b'o la o janya bɛ taa fo o man jan kosɛbɛ mètre 2000 donc o bɛ n'a fɔ kilomètre 2 ka yɛlɛ sanfɛ o janya bɛ taa o la ani kana farafina tile bin bolo fɛ o ye anw yɛrɛ bɛ yɔrɔ minnu na u y'olu fana kulu dɔw di i n'a fɔ Nimba o janya bɛ taa fo kilo 1 ani mètre 700 ni dɔɔni Futanjalo o janya bɛ taa fo kilo 1 mètre 500 ani 15 ani Ɔnbori kulu dɔ bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ko Ɔnbori o bɛ Gawoya fan fɛ voilà o fana bɛ yen ani farafina cɛmancɛ yan fan fɛ u y'olu fana kulu dɔw di i n'a fɔ Adamawa o janya bɛ taa fo kilomètre 2 ani mètre 600 ani 79 o janya bɛ t'o la Camerounkaw fana fɛ yen olu ka kulu dɔ bɛ o janya bɛ taa fo mètre 400 n'o ye kilomètre 4 ye ani mètre 70 o janya bɛ taa o la i y'a ye donc u y'a yira k'a fɔ ko farafina kulu mankanninw fana bɛ yen n'olu juru ka jan quoi n'a fɔ kulu kɛlen ka juru dilan voilà kulu woyolenw olu fana bɛ yen kosɛbɛ voilà ninnu tun bɛ tali kɛ farafina mayirali ani a kulu minnu bɛ a kɔnɔ a dugukolo sigilen don cogo minnu na ninnu tun bɛ tali kɛ o yɔrɔ ninnu na
donc an ye mun fɔ an ko farafina a dancɛ bolo no kɔrɔn fan fɛ ni Hindu ka kɔgɔji ye kaɲanga fɛ ni Méditerranée kɔgɔji ye tilebin fɛ Atlantique kɔgɔji bɛ yen nɔ bara fan fɛ a yɛrɛ numuni de bɛ yen n'o ye Cap de Bonne Espérance voilà ani kulu minnu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ f'u bɛ tila ka ɲininkali tun ka denmisɛnninw na k'aw ye kulu farafina kulu janjan dɔw fɔ an y'a yira k'a fɔ ko Éthiopiens ka kulu bɛ yen fɛnkɛ Kenya dɔ bɛ Kenya dɔ bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ Kilimanjaro yɛrɛ fana bɛ yen Futanjalo bɛ yen Adamawa bɛ yen bon hali a kulu mangamani ninnu na o to k'an ka Adra des Forêts ninnu fɔ a la mais komi mɛtiriw bɛɛ n'u ka walandaw kɛcogoya don u ma kuma o kan yan nɔ kosɛbɛ i y'a ye donc a yira k'a fɔ ko géographie leçon fɔlɔ o bɛ farafina o bɛ tali kɛ farafina yɛrɛ maa yirali kan n'o y'a représentation ye o mana bɔ yen a dugukolo bɛ cogo min na o mana bɔ yen farafina yɛrɛ jamakulu o mana bɔ yen farafina kungoko bɛ cogoya min na n'o y'a végétation ye a yɔrɔ minnu jiko bɛ cogo di wala sumafɛnw bɛ ɲɛ yɔrɔ minnu na olu bɛ yen voilà bon ni o bɛɛ kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka don n'aw ye farafina yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ ka na farafina tile c'est comme an ye farafina bɛɛ ta bakuruba la an bɛ tila tuguni an b'a tilan tilan mɔgɔ minnu bɛ yan fan fɛ Mali ni Côte d'Ivoire olu bɛ farafina tilebin bolo de kalan fɔlɔ ka sɔrɔ ka farafina yɔrɔ tɔw kalan min ninnu bɛ farafina kaɲanga yan fan fɛ olu b'u ka yɔrɔ de kalan fɔlɔ ka sɔrɔ ka tilan yɔrɔ tɔw kalan o tɛ voilà donc u bɛ farafina tilebin bolo fana kan kun o la mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko tubabukan fɔ ninnu ni kalan ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la mɔgɔ min y'a fɔ français la ko Mali bɛ dancɛ bɔ ni Burkina ye ani maa min y'a fɔ bamanankan na danfara ye jumɛn mɔgɔ min ko sisan ko Burkina est un pays limitrophe du Mali ani mɔgɔ min ko Burkina ni Mali bɛ dancɛ la danfara ye jumɛn a bɛɛ ye kelen voilà kanw de bɛ falen dɔrɔn mais mɔgɔ minnu bɛ se k'o fɔ tubabukan na an ko k'olu de kalanna k'u bɛ ko dɔn mais yan'olu ka kalan ko mɔgɔw tun bɛ minnu tun b'a fɔ an ka kanw na gɛlɛya bɛ min sisan gɛlɛya tɛ yen wa farafina jamana a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo jamana 50 ani 4 na jamana 50 ani 4 ni jamana minnu b'a kɔnɔ jamana fitinin fitinin badenw bɛ yen nɔ voilà mɔgɔw k'a dɔn ko Madagascar fana bɛ farafina de fɛ donc farafina tilebin bolo la bon ɲɛfɔli damadamani b'o la mɔgɔw k'a dɔn o ye yan yɔrɔ dɔrɔn de yan dɔrɔn voilà Cameroun t'a la farafina tilebin bolo voilà donc bon comme an ka fɛnw fana tɛ falen u y'a yira ko farafina tilebin bolo a jamakulu a n'a nafoloko farafina tilebin bolo o tɛ Afrique de l'Ouest a jamakulu a n'a nafoloko u y'a yira ko farafina tilebin bolo kabi san 2007 waati san 2007 o tɛ 2007 ye ko a mɔgɔ tun bɛ taa fo mɔgɔ miliyɔn 990 ani 90 na 990 millions d'habitants o tɛ o ye kabini 2007 ye donc an dun bɛ 2022 taara ka tɛmɛ non ata y'a ye sisan b'a sɔrɔ caman farala voilà sisan b'a sɔrɔ caman farala kan voilà donc a jamakulu a tilannen don farisugu fila la jɛmanw ani finmanw mɔgɔ jɛman ni mɔgɔ finman voilà golojɛw ani golofinmanw o tɛ golofinmanw k'olu bɛ duguma yan fan fɛ ka daminɛ Segu yan fan fɛ ka jigin ka na Burkina Faso ka na Ghana Côte d'Ivoire La Guinée ninnu na ka jigin olu ye golofinmanw ye o tɛ maintenant k'a daminɛ Segu ninnu ya ka yɛlɛ Gao ninnu na ka yɛlɛ ka taa Kidali yan fan fɛ ka taa Algérie ninnu ni ka yɛlɛ sanfɛ Mauritanie ninnu k'olu ye jɛmanw ye o tɛ voilà maintenant finman ninnu olu bɛ taa fo 90 kɛmɛsigi la donc finmanw de ka ca farafina tilebin bolo jamakulu la min ninnu ye finman ye olu de ka ca kosɛbɛ voilà donc o finman olu fana olu tilan tilannen don siya dɔw ni ɲɔgɔn cɛ jɛmanw fana olu fana tilan tilannen don siya dɔw ni ɲɔgɔn cɛ finman ninnu na wɔlɔfɔw b'o la bamananw b'o la sɛnɛfɔw b'o la bawulenw ni mun ni mun olu bɛɛ bɛ u yɛrɛ sɔrɔ o de kɔnɔ finmanw na voilà jɛman ninnu na surakaw ni arabuw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na o ye farafina yɛrɛ tilebin bolo jamakulu kɛcogo ye o tɛ bon u y'a yira k'a fɔ fana a jamakulu
a kilan cogo man ɲi kosɛbɛ sabula mɔgɔ fanba o sigilen don duguma yanfan de fɛ o tɛ o don donc u ka nafoloko la an bɛ kuma ko farafinna tilebin bolo ka nafoloko a gulonnen don fɛn damadɔni na sɛnɛ bagan mara ani dugu jukɔrɔ nafolo ani taa ni ka segin n'o ye transport ye donc sɛnɛ bagan mara bon mɔni yɛrɛ fana b'a la transport b'a la donc hali fɛnw bayɛlɛmaliw b'a la mais o man ca kosɛbɛ o man ca ko u ka sɛnɛko la u ka baara yɛrɛ fanba u gulonnen don sɛnɛ la farafinna tilebinbolo mɔgɔw de ko don u bɛ fɛn sugu fila de sɛnɛ sɛnɛfɛn minnu bɛ yen n'o ye ɲɔw ye ani fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ olu feere maintenant u bɛ min ninnu dun olu bɛ tali kɛ saɲɔ kaba malo ani binbiri u b'olu sɛnɛ u bɛ kumafɛnw sɛnɛ ani namasa ninnu bon u bɛ sɛnɛfɛn dɔw fana sɛnɛ u b'olu feere i n'a fɔ kɔɔri kafe ani EVA min bɛ kɛ mana ye donc mɔgɔw k'a dɔn farafinna tilebin bolo sɛnɛ sugu fila de b'u fɛ yen u bɛ sɛnɛ minnu kɛ k'olu fɛnw dun ani bɛ min ninnu feere min ka dunfɛnw na kumafɛnw b'o la ɲɔ ni kabaw b'o la feerefɛnw na kɔɔri b'o la ani EVA b'o la min bɛ kɛ mana ye ani kafe olu b'o la ani u bɛ tentuluw fana bɔ tentulu u b'olu fana feere ten o bɛ feere fɛnw na effectivement maintenant u ka bagan marataw kamamafɛnw b'a la i n'a fɔ sɛw ni kamew ni pigeonw sennaanimafɛnw b'a la i n'a fɔ sow ni misi ninnu voilà u b'u ka bagan marataw la ani jɛgɛmɔ u bɛ mɔni fana kɛ u ka baba ninnu an'u ka jila kolilen minnu b'u fɛ yen nɔ u b'u yamaruya k'u ka jɛgɛko nɔgɔya voilà bon u ka fɛnkɛla baara de sa usine ko ninnu bon o sigilen tɛ sen kan kosɛbɛ o gulonnen don pétrole ko ninnu ni fɛn ninnu na i n'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Nigéria pétrole bɛ bɔ yen nɔ bon Mali hali n'a bɛ yen nɔ o bali ma daminɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ pétrole bɛ sɔrɔ yen nɔ voilà o bɛ tali kɛ o yɔrɔ ninnu na bon u ka transportw la n'u ka dugutaga ye ka taa ni ka segin u ka nafoloko dɔw fana gulonnen don olu la a dugu dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sirabaw fɛ dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ terrain siraw fɛ avion fana bɛ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ voilà olu ɲɛfɔli ninnu b'a la bon u ka dugu jukɔrɔ nafolokow fana na sanu b'u fɛ yen nɛgɛw bɛ yen siman ninnu bɛ yen u b'olu fana dɔw bɔ k'u feere voilà donc u y'a yira k'a fɔ jamana fanba bɛ yen u ka feereta u bɛ min feere u ka dɔgɔn u bɛ min san donc u bɛ min san u ka ca ni u bɛ min feere donc o bɛ jamana ninnu caman kɛ fantan jamana ye donc ni tun ye farafinna tilebin bolo ka u jamakulu a sɛnɛ ani a taa ni ka segin a bagan mara ni tun ye ka bakuruba fɔ o kan wa a ja yɛrɛ filɛ mɔgɔw ɲɛma nin o tɛ voilà ni ne tun kɛra bi mɔgɔw garisɛgɛ ye géographie la a bɛ ka fɔ ja filɛ nin ye donc siyɛn wɛrɛ an bɛna tila ka na farafinna yɛrɛ kungo ko kan bakuruba la ani a baw kan an bɛna na u ka baji minnu bɛ yen an bɛna o fana ka don nataw la ni Ala sɔnna m'a dɔn minnu bɛ k'a lajɛ nin wagati in na caman ye faamuyali sɔrɔ la parce que bi walanda an bɛ se ka fɔ a bɛ ka fɔ cogoya min na i bɛ ka yira image fana na u bɛ mɔgɔ caman yira pour que u k'a dɔn min bɛ ka fɔ u fana ja b'u ɲɛkɔrɔ ne bolo est ce que Aziz o fana ti kalan fana don ba la min bɛ ka fɔ a b'i ɲɛkɔrɔ bon o yɛrɛ de ye kalan yɛrɛ min bɛ ka fɔ a filɛ nin de ko don donc i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ ka min kalan voilà ok problème t'a la an bɛ se ka fɔ an lajɛbagaw minnu tun bɛ ka DMS school la ou bien DMS ka walanbolo ani Aziz tun bɛ min na bi o géographie ye alhamdulilayi m'a dɔn min yirala fana a caman ye faamuyali ko la don n'a nataw la fana a ko ko an bɛna kuma camanba de kan a bɛ to k'a fɔ kuma bɛɛ lajɛlen na a ka to ka ja ni cari commentaire fana na a ka fɛnw bila don n'a nataw la n'an y'o lajɛ an bɛ se ka boli bin fana kan an b'o fana ɲɛfɔ aw ɲɛna pour que aw fana kan ka faamuyali sɔrɔ la Aziz kumakan jumɛn b'i bolo ka fara nin kan sɔnni an ka bi walanda datugu voilà an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an kɔni bɛ se ka a ɲɛfɔli kɛ nɔgɔya la tantɔ nin de ye an se ye donc ni
mɔgɔ minnu bɛ k'u ka denw bɛ kilasi min na n'an sera yɔrɔ min ɲɛfɔli ma u bɛ se k'o jaw yira u ka mɔgɔw la mɔgɔw k'u sɔgɔlen to DMS TV la n'Ala sɔnna u bɛ sɔn ka nimisiwasa sɔrɔ kalanko la n'Ala sɔnna ok an bɛ foli di i yɛrɛ ma donc DMS TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin wagati in na aw tun bɛ k'a ka jamukan min na n'o DMS TV school ou bien DMS TV ka walanbolo ne ni Aziz dɔgɔkun an bɛ baro da dɔ ta pour que an bɛ kuma o kan bi an tun bɛ ka kuma géographie de kan m'a dɔn a ye faamuyali caman sɔrɔ la parce que a bɛ ka walawalali kɛ cogoya min na jaw fana bɛ ka yira a ye caman yira jaw kɔnɔ ne b'a fɔ halisa a y'a fɔ cogoya min na a ka sɔgɔlen to DMS TV la a tɛna fɔ a jigi kɔrɔ donc ne b'a fɔ Ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ DMS TV ka walanbolo sanfɛ